bamanci wale ni ninga wale keba u ɲɛsinen no a dugu ma. Waleya in n'i y'a jate minɛ a bɛ n'a fɔ kabilaba minnu bɛ Ɲorodi Sahel kɔnɔna na ni silamɛ diinɛ taabolo bɛ olu bolo a kɛkun ye ka dusukasi ani kɔnɔguwan ta ka ɲɛsin olu ma. A bɛna san kelen sɔrɔ min ye Talakaw ka kalifa ye n'o ye Amadu ye. Ale minɛna ni bamanci kelen ninnu fɛ Ɲorodi Sahel kelen in kɔnɔna na Keba. A waati wulikajɔ ni cɛsiri barika bonyana kosɛbɛ. Sisan u ɲɛsinnen no min ye Sheikh Hamaw la ale ka kabila maaw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min bɛ golo kan bi o ye Mohamed Ould Cheikhna ye n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Babu ye. Keba a bɛ tile damadɔ bɔ min ye Ɲorodi Sahel Buye ka misiw bɛ mara yɔrɔ min bamanci wale ni ninjuga wale kɛbaw u wulila k'u kunda yen yɔrɔ kan ka taa k'u bɛ taa jaga bɔ Buye ka misiw la. U selen kɛnɛ kan yen u ye ɲɛfɔli kɛ mun bɛ Buye ka misiw la kɔlɔsi Mali ni Moritani dancɛ fanfɛla la kosɛbɛ ko k'a fɔ misitigi ye ko u bɛna segin ka na ko ka na jaga bɔ. Buye ka misi marala ale ye ci ɲɛfɔ cɛkɔrɔba ye. Babu ye k'u ma ko maa t'ale dege jagabɔ la ale b'a ka nafolo sɔrɔ cogo min ale b'o dɔn. Misi minnu filɛ a bolo nin ye a b'u jagabɔ cogo min na ale b'o dɔn. Keba dɔgɔkun filaw kɔfɛ bamanci wale ni wale kɛba ninnu nana. O y'a sɔrɔ Buye y'a ka kalanden dɔw wuli ka taa f'u ye k'u ka sabali. U kana fɔ k'u bɛ nin waliya kɛ sabula ale ye maa min ye maa tɛna na jagabɔ ɲɛfɔ ale ye Mamadu diinɛ kɔnɔna na Keba. Waliya ninnu a fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika nana bonya. Kabilatigi minnu bɛ a la Mali ani Moritani kɔnɔ ani maa minnu yɛrɛ misi minɛ Buye yɛrɛ kumana ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ Keba k'a f'u ye a mago b'a ka misiw la. Ale y'a ka nafolo sɔrɔ cogo min ale y'a ka wari ɲini cogo min a tɛ bɛn cogoya si la maa si kana ka n'i jɔ k'i bɛ jagabɔ o la k'a sɔrɔ jaga bɔcogo silamɛ diinɛ na ale Buye b'o ɲɛdɔn. Keba nin fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in kɛra a dɔgɔkun 3 ye nin ye. Misi ninnu an ye kibaruya min sɔrɔ a dɔw sera ka segin ka na cɛkɔrɔba ma nka misi 6 o ma ye hali bi. Kununko Buye ka denmisɛnnin dɔw u bɔtɔ Bamako Serifukɛ yɛrɛ ka kuma na a ko u kun nana furakɛli la. U segintɔ waati min na u bɛ ka surunya Ɲoro la kilomɛtiri 30 ɲango bamanci wale kɛba ninnu bɔra tukɔrɔda la k'u lajɔ. U y'u lajɔ min kɛ u y'u bɛɛ lajɛlen lajigi k'u ɲininka ko jɔnni ka bolifɛn ye nin ye aw bolo. U ko Ɲɔrɔ Serifukɛ ta don. U ko ayiwa n'o don musow ni denmisɛnw aw ka aw yɛrɛ ɲini aw taa cogo la. Musolaka minnu tun b'a la olu tun bɛ fɛ ka fujuni k'a yira k'a fɔ ko u k'u bila ka taa olu kɔrɔtɔlen don sabula banabaatɔw b'u bolo u ka bana fiɲɛ bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni. Terorisi ninnu ko ayi dɛ k'u ka taa kɛrɛfɛ k'u nɛ minɛ sisan. Keba o kɛlen chauffeur 2 min ye Ford ani V8 ye u ye u da olu ka sa ka olu ɲɛ siri fɔlɔ ka tila ka u ɲɛfoni muso ninnu taalen Bema Masuruna na kɛrɛnkɛrɛnnenya kilo 15 sabula wale bɛ ka kɛ tuma min a na kɛ bamanci wale kɛba ninnu u kun kɛlen don ka bin bangi mobili dɔ kan comme o ye blende ye ɲɛ ma se ka sɔrɔ o ko la u nana jan de dasa k'u don yiritu kɔrɔ. Buye ka maaw ma suruyalen tuma min na sa ka olu labɔ ka sɔrɔ k'a f'u ɲɛna k'u ka taa. Chauffeur kɛ ale o chauffeur 2 ninnu Kalilu Tigana o ye Bananbaka ye min ye Ismaël Zambere ale ye Burkinaka ye. U taara n'o maa 2 de ye. Tile kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na Keba min ye Ɲorodi Sahel mɔgɔw ye u dusuma kasalen kun don kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Serifukɛ n'a Masuruna maaw waliya in ma bɛn u ma sabula Buye ye min f'u ye ale ti faama jɔyɔrɔ ɲinina ale tɛ jɔyɔrɔ ɲinina ale tɛ fanga ko la ale ye karamɔgɔ de ye a n'a ka kalandenw de sigilen don u b'u ka dugukolo de kan. Ale ɲɛ t'a la maa jumɛn bɛ se ka bɔ ka na k'i bɛna fɛn fɔ olu ye diinɛ ko la ala ko la kira ko la kuma tɛ k'a fɔ ko min ye silamɛya ye ko ka na o tintigima olu kun.
Sherifuge koima bama keba aya toro ka nomonamo toro nga minye nyoronga doye anyulu nyininga ko mu ko ka kon waliya nye nyoron bela jele tume ka miri ka fokuma na bi nyoronga adon sufe nga jaaw kala ka jane da siraw sirabina nyorola siraw sirabta kai ka bela jele mine ka tu siga bela jele nga keba ko inkele minye wolo masiri tabawiye ka nyama mi me nyoro di sahel konnana ale na ka chedo wula ku jo Colonel Shaka Kumare aya yira saka chedo na ko nin ko tse ga tota o ya soro kala ka bolo farado sigi gogi malini Mauritanie dancela wuli kala ka ta ulu nove keba miye ka Israel la maga barka boyana sabula kari chamambe ani don ma fe chamambe kunungo ulu masega na Bamako yan fanfe ameno masega sira soro arme ka wuli ka jo sefe no e 42e régiment ulu ye sira bo fa bela jele fe munu yere kungaleno ka tu da ali gitoranga gogi uye a chaman dre wa miye do ye ulu sira ka boli ka tanu yere ye ni wati na nyoronga uyere ya donga foko bi bamanchuel njuga wale keba ka wuli ka jonu ka chesiru ake kunye ka nyoro sabula uyo kiwari adi koni mami ngoni mesra nunta ni ye nyoronga ye ku ikila be keba sabula yani wuli ka joga ke unove utuye ma chamana bo moblu kono ku nyesiri koni mami te nyoronga woto gatame wali enu uya konga fon binye kiba msega mun farani koinga arme ba ka bara la abaka wuli ka jona ka chesri la ngaminye septembre kalo nye kiba anga nkoloshi anga ko chama famia ndaro ni hagli bala samba flanu mugani saba septembre kalo tle wolovla bingera batoka ma hagamin sarola mashito dado salongo septembre kalo tle tan wolovla ama sangele yere soro folo binana ke ya aéroport kan ale ni gendarmerie keba fere fenfe sigira ko maw kana sigi yoro maw be se kana gendarmerie dalala laje bi ala fura ko mobile munu ngana jo kare kono na ula fere munu sigira senga bolo jigina bela ashite ka lawaleya andu me femina mate donga bo mala ore lali kunu na siningo ni kunungo nyoronga chama ya faena ko minyulu toro ko amba boko arme be ka yele ko amba boko sebe arme ye ko nga ko ulu tse ka alunguna mfa ke ba me min fo mo we ka min famu dugudeu ni bamanchu wale ke ba donga gele ka bo nywana ni ma keni hakli ye ma be min no fe no kera o kuma fana be chani ni fana etuguni sabula muna no ya soro sebe mo donga fo ko o fleni ye o terroriste ye o de la fora dugudeu nye na ye maduna ma ya ufe aya kofo na ye ma ye taniga segila aya fo fini tugu ye aka o sembo atola nga an drogelo no nyana tugomi anyamine no nyana tugomi ma ba fe minga ke na kera oye abtlaga na fo tugu ko arme binefle mo ko fagala ni yekeba beka do nga fo ko bara nga gele o de la bela jelen singa nga do ala ame min fo nyama oye fere munu mega sigi senga anga lakana ko kama anga ko nyene bol ko kama a fere o ka sigi unona ni nana bi Bamako Tour d'Afrique la iba ko ayiko ataki make yene salon sira be frekele alma tsega teme a gitron fan fla bela jire kele no camion yi wala fura ko ga sira munun blaka mogo wuli ka boyoro muna be segira kana inona opma John de be ko lu sharia la batu afura ko kangono na ko fereli kana ke afura ko kan lamunu na ko restaurant na sigi ke ba ko be chogo di bi ante kanto dona nga ngoni nyebe yantala ama nyini nyema ofe ni uye laidu munu nu ye fe munu ta ka foko walia munu teke uku jija mamunu bu labato utiku ku labato parce que si ça fere munu be sigi senga no asoro meru joro miye kiba meru ku ga joni rofi finituku joro miye finituku ga joni rofi sabula wati ni wati awme nyine ngani mamunu me nyogona ulute nyine ute jungo ute fli ni hagli bala domina nyoro ni kai ni yoro numbela jele atakera uye mufanga mogo yena kanga nsigina kulu na todo keba no fora wulika joni tesiri ni timina njare beto sena abeto sena fini tugu bolo togomi abeto sena anfana bolo kunu ngo ni kol numbela jele kunchele buye yere kelinga family ka kola sabula lawlile no mingama oye ka lede dusubo ka fujini ka lamuruti
k'a kɛ maa ye maa min bɛ se ka hali ɲugu k'o taacogo la jamana kɔnɔ nka keba cɛkɔrɔba ye k'o faamu kunu surɔ safo jiginnen a ye laseli min kɛ an ka jɛ an ka ɲɔrɔ serifukɛ n'o ye buye ye a ye min fɔ kunun ko a ka maaw ye baaraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔyalen an'u tilalen safo seli la ka se ka lafaamuyali kɛ a kuma bɛ ka lakali buye fɛ nka min ye k'a fɔ bamanankan na o ye an balimakɛ sɛki n'a tɔw ye. Doktor dabla awal kana tapeni maulidi ka maulidi namanya ando mobil fla akora tu mobil fla ini poni wuli pa tu mau ninde mobil ninde itu musamang na mobil la ani mobil bolau mobil fla de mobil ninde foranya poni pada menana tu rutin tem são musamang não pode dar da kudu kata mobil bolau no karani poni mobil bolau no sebaru no poni musro ama matro fe nesse tempo poni musamang no poni ana sekolah ni una alen ko poni nika poni tora ugana alen ko mau borani biru porla ka mobil la jo musamman wala kaya wal maplap ko pa to yang ka sa kana ko to la kana apply de tar ko musamman ko tamna na ko aya tati aya mo ko ni mo lu mau no wala ko ta ma ko ta sugaru ni ka lu ma de ko lo min ta mai ngel mo ko ban gan lu ni ka te ina ko ni ka ko ni patata bugulu ni ka bugulu dulu kana bola udah pakai sini deh kita kamu dulu mas teman dulu nana itu ada telingko aku kok ayah antum berkait ada di sini ayah saya main ko amat dulu para nikah main kanan ini berbeda punya jam seni sebelum dah jadi sekarang itu baru ನಾವು ಏನು ಬಾರಿಯಾರು ಇರ್ತಾರೋ ಜಂಪ್ಸನು ಅಲ್ಲಿಂದ ಕೊಟ್ಟರೆ ಅಲ್ಲಿ ಮಾತಮ್ಮ ಸಂಗೀತಮನು ಇರ್ತಾರೋ ಅಲ್ಲಿ ಕೊನೆ ಮಾತು ಸಭಾವ ಏನು ಶಿರ ಅಲ್ಲೇ ಓಕೆ attention attention qui magnifique attention ya attention ay kana jeno ka pun ko ko lai san ko ma te ben min bana ala ta hakin na ta ko ale de bannen de ala ta hakin ko ma te ben wani la ka ko ta ko de bena ko ale ko kale bannen ko ko ma te bena ta ko muna ale te jeno ni jamai se imma de jeno ko lai san ta ko te ba ko bena ala ta hakin na kale ale te jenaye attention mau te jenaya na te ke utele ay ko aya parapatia ne te jenaya attention te jenaya na te ke utele no ya te taprale persona te ama soro ati no kubana anga te ka ajau ka akoni tena jenaye attention ama ate jenaye to ya sila artiga ke abete se de te koni ka buka de jenaye attention ama ka jenaye ai to ya sila abada attention mo ko betan to no era alenta sawo kitena ko era teni sila sasa timsen akamo blula taro prate una to ka ko kumba ka ko ko munna munde na wante ka ko bani pero de todo lo que hace le tengo que pagar y no vengo muy bueno ni le que no muy bueno pero no vengo muy bueno pues con sama tiene una cosa con no ahora tenemos muy bueno ni ka con no pone ni va human depends ne na to bunda parte ai wa ka ni sina ma ni ko
na so an ka jate do ba le ka ale sai jate min do a sai jate min kalama aba ko ba ku ni ba kan da abu ta ya kan da don ba ka papa mari ko ni amma ko ka kala tigi ka ba ka o pingali ni da a ti kenaye a ti so a ti punto mato apro na tera boka toka joya ayre de ta ayre de pansi ta bitu hali ayre ta te pansi ta tu la aba se puta mangra te kulo ni ma mi gini ta ko ko be tande de ni ma iba donga ko te si duma si tenina iba to duma si tenina ni ko ni duma peneni ni ma duma peneni ma wari ne duma teni ma si te ko ne te duma si te ola amogon ka da ta ma uta o wuli ko sugu ni bele jere u ko koronto u ko na so ko koronto u ko le ni so we pango pa ne sentu la ola u atande atende ne na ute ko tan ne na ute kuma kitan na ute ira au ka panga mi ba go na ga tan ne jele ko no ko ne ti maso ma jele tana ka ko mena isango era kuma te ka ko mena ndiri au ko wal ma ka ko mena so ira au kana semali ka ko au ka panga to au no na no le member tau nyanda ka ko ne de jena en de songa ko au ka ko panga inde abene ka ne ka ko ne jena no ai ne te ko ma pata wani ala sunna o yin take abada ala sunna take ko abe sanin da ko sanin da ko mau plan yana to dugu man ba ni ma min ko ko ke ka ta kana ta ka ko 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 ta ben de to ye nyoron sirfuka ka kuma ye keba abe min fara kan dɔrɔn k'a fɔ ko kunungo chauffeurw fana y'an wele ka sira fana fɛ nka bi armée wulilen no k'i jɔ keba an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔ su ye su ni tile u bɛ baara min na halisa dɔ ka fara a kan u ye ka chauffeurkɛ 2 wa min ye a ka kalandenw fana don keba maa minnu bɛ kalan n'a fɛ n'u bɛna kalifa a la o maa 2 don tigana ale ni zabire donc an ye kibaruya mun sɔrɔ kunun surɔ waleya in kɛlen fo kana se sufɛ ma fo waati min na buye bɛ tila nin laseli la keba o de ye nin ye ni dugu jɛlen filɛ nin ye n'an ye kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ an b'a da maaw tulo kan sabula min ye sirifukɛ ye seli de communication b'a bolo keba kunnafonidilaw b'a kɛrɛfɛ maa minnu b'a bilasira olu fana bɛ yen ɲɔrɔnkaw fana ye kibaruya caman d'a ma an yɛrɛ kunnafonidi ɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔrɔ ani maa wɛrɛw minnu ye ka ko in bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi an b'u bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan nin tun ye sɔgɔmada in na an ye min sɔrɔ ka kɛ ni ɲɔrɔ baara mun kɛra yen ka kɛ ni sirifukɛ ale ka denbaya mɔgɔw ye ni degun sera ma nka mawuludi k'a tɛ bɔ a ma keba ko ni ala sɔnna a ma u bɛ mawuludu kɛ sɛgɛnɛ kalandenw fana ye kibaruya dɔ ci ka na n'ala sɔnna a ma wula fɛ min ye Famara ye ale bɛna o di mɔgɔw ma amalisi fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u ye déclaration belebeleba kɛ an b'o fana di mɔgɔw ma wula fɛ ni ala sɔnna a ma an bɛ taa ye fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na